sariya tigiw kiiritigɛla cɛ n'a muso a fɔra ko n ka cɛ y'a disi da sariya disi la k'a ye mugu ci lakanakɛbaaw la tiɲɛ don a ye dan sago nka a ka kisɛ ma se maa si ma ni san dama dama n yɛrɛ kɔnɔ ne ma fɛn de ye min ɲana n ka cɛ bolo foyi k'a sɔrɔ waati tɛmɛna a tun bɛ baara la muso tun b'a kɔ wa denw tun b'a bolo Bon sɔgɔma. Aba, an ka dumuni kɛ fɔlɔ. Baasi tɛ. Bon, a to n ka taa tunga fɛ. N ka taa n garisɛgɛ lajɛ fan wɛrɛ fɛ. E hakili b'a la ko tungafɛta in y'a fura de ye wa? San laban in na kalanko kɛ n bɛ galomajira ye ka d'a kan ni mɛtiriw tɛ gɛrɛfu la i b'a sɔrɔ ekɔlidenw b'a la wa n'i y'i ban k'i sen don u ka gɛrɛfu kow la u b'a fɔ ko e ye maa sannen wali kelen k'i ye fugari ye ne ye nin ŋaniya siri don min na lakɔlidenw y'u ka ɲɔgɔnnajɛrɛba kɛ ntolanciyɔrɔ la ekɔlidenw yɛrɛw man ka politiki yɛrɛ kɛ u kan ka kalan de kɛ bari olu de y'an ka jamana siniɲɛsigiw ye o de kama ma ne ko n bɛ taa tunga fɛ ka baara kɛ ka kalan fana kɛ wa ne b'a fɛ ka aw dɛmɛ de Baasi tɛ. Nka tunga kɛ gɛlɛn dɛ n den. Lajaba ni tɔɔrɔ min bɛ sigi ka tunga fɛ u b'i mɔgɔ wɛrɛ minɛ de k'i ye bɔyɔrɔ jan ye. tungafɛnmaw k'i minɛ bɔyɔrɔ jan ye o ka fisa i ka lebu sugu dɔ sɔrɔ i faso la o tuma e ɲinɛna wa don min n'aw nana ne minɛ fɔ e yɛrɛ sen ka yan nin nɔ ka taa n'i ye militɛriw ka kan kɔnɔ fantandenw fugariw aw bi ba kalama an b'o ye Patron, a kɔni bagara ne ma ne tɛ lakɔliden ne ye parikɛden ne i ju ta k'i sigi sunguruba aw ka ɲɛmɔgɔ min dogolen bɛ n'an m'a yɔrɔ yira n b'aw bɛɛ kelen kelen kantigɛ yan an t'a kalama wa hali n'an b'a yɔrɔ dɔn an t'a yɔrɔ fɔ i bɛ se k'an bɛɛ kelen kelenna faga nka i tɛ se ka ekɔliden bɛɛ faga an tɔɔrɔ la mɔgɔ min faga y'i yɛrɛ faga dɛ a y'a bila ka don n'a ye so kɔnɔ n bila ka b'i bolo dɛ Allez, vite! Naloma sacogo ye nin de ye ni m'aw ka ɲɛmɔgɔ dogo yɔrɔ fɔ n ye aw ka ɲɛmɔgɔ bɛ yɔrɔ min na n'i m'a fɔ n ye n b'i faga sisan ala ne t'a yɔrɔ dɔn koyi ni m'a yɔrɔ dɔn n b'a yɔrɔ yira a kana faga sa ala ala ne sara koyi ala ayi n'aw ma ban ne t'a dabila o f'a k'aw ka ɲɛmɔgɔ ɲɛrɛ fɔ n ye de ne b'a yɔrɔ dɔn n bɛ taa yɔrɔ yira aw la nka aw kana mɔgɔ si faga tuguni aw porokoto ko kelen nin de kɛlen filɛ k'aw bɛɛ kisi saya ma sisan
buwa i y'a ye dɛ saya kun bɔra dɔrɔn ni danbe bɔra an na wa ne ɲangatabaw kun tɛ maa si dɔwɛrɛ an ka dugudenw yɛrɛ kɔ nde mɔgɔ jugu bɛ fan bɛɛ nka o kɔrɔ tɛ k'an ka faama bɛɛ ye mɔgɔ jugu ye dɛ ɲumanw fana b'u la o ma duwawu kɛ ne ye dɛ ni duwawu tɛ ne ma dali ne bɛ se ka n yɛrɛ bɔ nin ko in na ne seliko 20 ta ne bɛ duwawu k'i ye buwa ma aw ni ce aw ni baraji ne bɛ taa a kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ ne kibaruyaw sɔrɔ ayiwa baasi tɛ fanda n bɛ taa an ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la anw minnu ŋɔna ka bɔ foroba baara la an ka tɔnsigi ye bi ye n bɛna moto fana feere walasa k'i ka jurumisɛ dɔw sara kɛsi min sigin bɛ dugu kɔnɔ fantanya kɛlɛli kama o de kɛmɛ ne ka sɛgɛn ju ye bi i hakili sigi n'ala sɔnna fantanso mɔgɔw bɛ dɔ fara waati fɔlen ka juru sarali ko la fantanso ninnu sigi kun ye ka fantanya de kɛlɛ an ka se ka jagomisɛn kɛ nka sigiyɔrɔ t'an bolo bilen dɛ kunungo n'i tun bɛ arayida la balawu de wulila polisiw ni feerelikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka hakilila jigin don min na n ka jagokun bɛɛ lajɛlen buruna n ye wari min juru ta fantanso la kɛ n'an tɛna an ka feerefɛn da kun an b'a kɛ cogo di maa ɲɔgɔn ye sariyatigiw aw hakili a ye mugu ci fanga lakanabagaw de la wa a ma mugu ci olu la o n'a ye mugu ci a ka fantanya n'a ka sɛgɛn de la a y'a lajɛ koyi kuma b'i bolo Fana Sangare dɔ kɛra Saku ye u y'a jira k'a fɔ ko dekun si t'an ka baarakɛyɔrɔ kan fo don min na u nana ne ni n cɛ gɛn ka bɔ baara la awa anw n'a ɲɔgɔnna caman han don o don n'u m'a fɔ an ɲɛna ko dossier ma dafa u b'a fɔ ko dossier bɛ lajɛlikɛyɔrɔ la u kan'u ja don an na an ma dɔwɛrɛ ɲini u fɛ an ka hakɛ kɔ wa an ka hakɛ nin a bɛ sɔrɔ ne fana bɛ kuma ɲini kuma b'i bolo anw mago si tɛ politiki la anw b'a fɛ k'an faso jɔ de u b'a fɛ k'an balo o de la n kɔni bɛ kelen dɔn anw b'an ka denbaya balo k'an denw ladon hɔrɔnya ni bonya ni kunkɔrɔta kɔnɔ mankan mɛn t'an ɲɛ wɔyɔ mɛn t'an ɲɛ nka n tɛ taa teliya ka jugu wo kɔnɔ fɛn ma dɛ a bɛ ɲɛnabɔ sira o sira ka sariya kɔnɔ an bɛ don u bɛɛ da fɛ walasa ni hakɛ min ka kan an k'o sɔrɔ sigasigasi t'o la. Madu téléphone cira sa k'i muso ni dem dɔgɔtɔrɔso la ne muso nin den madame i tɛ ɲɛ ma i kana den in lajɛ a degunnen don dɛ madame i dun ka taa fura in sanga na dɛ anw tɛ se ka foyi kɛ ne dun bɛna nin kɛ cogo di ne cɛ tɛ yan wa wari tɛ ne bolo fana ayiwa taa fura in sanga na koyi fura foyi tɛ anw fɛ yan nɔ a kɛ to u bɛ ka ne makɔnɔ taa fura in sanga na ne ra Batoma bɛ min a bɛ banabaatɔ degunnenw ka so kɔnɔ u ye nin furasan sɛbɛn de di ko ka taa nin ɲini sisan ka na ne kun wɛrɛ ko dɛ wari dun tɛ ne kun bilen nka n bɛ taa baro fɛ yen n terikɛ n'i ye juru ta sɔrɔ o bolo n bɛ na sisan i k'a teliya dɛ
Joblagi. Ouais. Juru k'u minɛ. N'i ye mototigi minɛtɔ ye dɔrɔn i b'a janya an bɛ bere d'a kun. Ka moto ta ka tɛmɛ. Problème t'a la Jo. Jɔ bɛ ka na. Akala todi. Umu wasa jone tena. Apa yang makan asara? Ne kala kobe. Maraka tu koso. Ambe kala kasode. Fandati fragable. Fragable. Me frasro ka kandela. Ngamuto thala. Kole ni jigin da ya koso an ba bi sanin jogo ina ta sabal wuli kiritigɛla cɛ n'a muso aw de kan k'a ka danbe segin a ma aw de kan ka jigi sɛmɛyɔrɔ d'a ma ne ka cɛ tɛ nson ye kalabanti tɛ wa mɔgɔ fagala tɛ ani baraji wula aba kulibali mun ma moto la ma fɛn t'a la n nana foli de kɛ ala ka hinɛ a la i b'a ta ni lemɛnɛya ye saya ye latigɛ ye i ni baraji ala kan tɛ ɲɔgɔn ye ami aba ni wula kulibali naamu i bɛ ka moto siŋa ma ayiwa n bɛ taa n da suɲɛni ko fɔ polisi la o tɛ baasi ye wiyɛti filɛ n'i tilara i bɛ n sɔrɔ so ye ni ala sɔnna An b'a yɛrɛ siran somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ ma kɛ sigiyɔrɔ bɛ yen a kɛra di n nana n ka moto suɲɛni ko fɔ aw ye i b'i tɔgɔ ani ka baara yɔrɔ ni sɔrɔ jɔnjɔn min la i b'o fɔ n ye n tɔgɔ ye madu sangare n tɛ baara la n bɛ bɔ sotoromugu wa n nana kuma fanga ye fana o ye fanga jumɛn kelen ye mara kɛcogo famaw fɛ fanga dɔɔni bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo jamana in baarali la ne nana a bɛɛ lajɛlen jalaki tora i ka kɛnɛ fa tɛ n na dɛ a sɛbɛ ne bɛ jamana in sariya bato walasa n ka se ka hɛrɛ sɔrɔ n danbe ka to n na nka mara kɛcogo kosɔn ne tɛ baara la bilen n denkɛnin kelen ye jamana bila ka sababu kɛ kalanden ye bilen wa ɲankata da ka bɔ kojugu heyi kan min b'i da n'i ma kisɛ bɔ k'a tun i bɛ kaso kɛ dɛ ne bɛ kaso la a mɛnna e bɛ kaso la kunun ko su fɛ bandiw bɛ bɛn ne ka kɛ n ka moto bɔsina waati ni min o waati kelen la ne denmuso sala dɔgɔtɔrɔso la k'a sababu kɛ n bɛ fura sɔrɔ k'a la mara kɛcogo kosɔn fantan bɛɛ lajɛlen jigi kari la ala minisiriw deputew ani peresidan n'aw ma jɔ a jɔyɔrɔ la fosi t'a balaw sa a sɛbɛ n y'a bɛɛ faamu n b'a bɛɛ sɛbɛn e bɛ se ka taa sisan
ta don wa voilà zondo ay to ne b'a kun ci ayi article 320 an b'a cini article 320 an b'a cini mun kɛra ja ye n ka moto su a sɛbɛn filɛ cɛ kumana ba son ni moto wa o don ni moto in sɛbɛn ye nin n ka cɛ tore tɛ maa ninnu dɔ ye dɛ he nɛgɛ k'a la son don ne tɛ zon ye sɔgɔ mɛ na n ye n terikɛ ka moto singa ka na ci la yan i terikɛ ka moto a bɛ mini a sɛbɛn filɛ n ye moto jɔ yan yɔrɔ la yan nin moto in fana sɛbɛn ye nin ye i ma sonyɛni kɛ nka i filila i b'i hakili sigi siɲɛ wɛrɛ kana to ni ɲɔgɔn wɛrɛ k'i sɔrɔ mɔ i bɛ se ka taa kiritigɛla cɛ n'a muso a lajɛ koyi ka mɔgɔ to nin sɛgɛn ni nin dusukasi ni nin ɲani na i tatɔ i ka so i ka taa sɔrɔ soti bolifɛnba in jɔlen don a bɛ n'i ka du ci fɛn kelen min tora i bolo jigiya ye a ye bɔ muso a y'a denw minɛ a ka bɔ sow kɔnɔ sow bɛɛ bɛna ci a y'a denw minɛ a ka bɔ yɔrɔ bɛɛ bɛna ci a y'a jɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ k'a bɛ n ka so ci min kisɛ b'o nun fɛ marifa bila marifa bila n'o tɛ i bɛ kaso kɛ hey a y'a ka i ka baara kɛ a ye so in bɛɛ ci foyi ka ne lajɔ sariya tigiw kiritigɛla cɛ n'a muso tiɲɛ don a ye jɔli kɛ kɛnɛ ka kɛnɛ min ma d'a ma nka o tɛ k'a fɔ a m'a ɲini a dibagaw fɛ taama mɛnɛ sisi ma bɔ o tuma a ye tɔw ladege cogo di a ye jɔli kɛ sonsorobugu kɛ ni mun ye wari min sarala ye a ka baara tiɲɛnen kɔ a y'a ka so jɔ n'o de ye ne b'a ɲini aw fɛ aw ka hinɛ a la walasa fanga ɲɛmɔgɔw ye jate min ta k'a fɔ u bɛ fantanya kɛlɛ a fana ka se k'a niyɔrɔ sɔrɔ a ye yafa ma aw y'a jigi tugu aw y'a ka adamadenya segin a ma ne tilala Madu kuma laban jumɛn b'e bolo k'a fɔ anw b'a fɛ k'an faso jɔ de u b'a fɛ k'an balo o de la n kɔni ko kelen dɔn anw b'an ka denbaya balo
k'an denw ladon hɔrɔnya ni bonya ni kunkɔrɔta kɔnɔ wa n nana kuma fanga ye fana o ye fanga jumɛn k'i ye mara kɛcogo famaw fɛ fanga dɔɔni bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo jamana in baara la ne nana bɛɛ jɛlen jalaki fɔli ni jigindenya kosɔn an bɛɛ bɛ sa nin cogo in na tan ala minisiriw deputew ani perezida n'aw m'aw jɔ a jɔyɔrɔ la fosi t'a balaw sa ayi article 320 an b'a ci aw hakilila k'a fɔ a ye mugu ci lakana kɛbagaw de la wa a ma mugu ci olu la o a ye mugu ci a ka sɛgɛn de la a ye mugu ci a ka fantanya de la ayi bɔ muso a y'a denw bila ka bɔ Fanda ni mone.